lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. A suspension wo, a climatisation, a siège wo, n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. O hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. U ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client aw bɛ aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na. N'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲango. Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 Feransido. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye sibiri su ye fala ye juma tile o kɔni banna bato minnu kɛra an bɛ dugawu kɛ Ala ka u bɛɛ lajɛlen minɛ. Fala ye su in na yani an ka don an ka baabu kɔnɔ nin dɔgɔkun ni dɔgɔkun tɛmɛnen na ani waati damadɔ in na an bɛ ka ko dɔw jateminɛ a ko maaw kan k'u hakili to u ka kow la fala ye k'a sabu kɛ mun ye nin waati laban in na n'i ye Mali bɔlɔlɔsiraw ta k'a lajɛ Mali tariku Mali kunungo Mali yɛrɛ sigira cogo min an ka dugubaw sigira cogo min minnu bɛ dɔ dɔn tariku la olu bɛ ka bɔ ka laseli kɛ maaw ye ka maaw bilasira ka se ka ɲɛfɔli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a camanba ye ekɔli karamɔgɔ kɔrɔ ye a caman fana ye maaw ye maa minnu ye ɲininiw kɛ sigidaw la a dɔw ye laadalatigiw ye. Fala ye bi anw ka bɔlɔlɔsira kan maa kan ka siran sabula kuma kana bilali kuma labilali kuma bilalen bɛɛ sago la
fɛn sugu bɛɛ bɛ ka kɛ bi ko sugu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ waliya sugu bɛɛ lajɛlen bɛ ka fɔ min ye kuma dɔw yɛrɛ bɛ i bɛ dɔw yɛrɛ mɛn kuma dɔw la yɛrɛ i b'a fɔ ko nin tɛ ne ka sira ye nka n'a mɛnna fɔ la n'a tora ka sigi sen kan n'a taa ni ka segira a bɛ na s'i ma o la nin waati laban in na Sunjata ko kuma in ma bɛn maaw ma fala ye Seydina Bilali ko kuma in a kuma ma bɛn mɔgɔw ma fala ye maakɔrɔba caman y'an wele k'a yira k'a fɔ ko min ye nin ko n'a ɲɔgɔnna ye maa kana tulonkɛ ni ninnu ko ninnu ye sabula ko dɔw bɛ anw ka jamana kun kan an ma tila o la tiɲɛ don bɔlɔlɔ kan bi maa caman bɛ yen u b'u hakilina di maa caman bɛ yen u bɛ ɲininiw kɛ maa caman bɛ yen u bɛ kibaruyaw di maa caman bɛ maaw bilasira an yɛrɛ bɛ bɛn n'a caman ye kuma dɔw la fala ye an b'an ka tɔmɔtaw tɔmɔ la sabula maa ko dɔn bɛ yen ko bɛ dɔn tɛ nka nin waati laban in na ni ɲɛmaaw m'a lajɛ fala ye fɛn dɔw bɛ fɔ parce que an ka jamana kɔnɔ fɛn damadɔ bɛ yen jamana ɲɛmaaw kan k'u hakili to o la fala ye diinɛ ani maaw ka siya maaw ka kabilaw maaw ka sigicogo maaw ka adamadenya kɛcogo maaw ka diinɛ kɛcogo an k'a lajɛ an k'an kɔlɔsi o kuma ninnu na an k'a lajɛ an ka kow bɛn bɛrɛ la an k'a lajɛ fɛn minnu ka ɲi an ma nin waati in na an ka taa o sira fɛ dɔ ko ne ma ko ale bɛ jigi kiiri tigilamɔgɔw la ne ko ne tɛ jigi kiiri tigilamɔgɔw la fala ye n'i ye ko nacogo lajɛ nin wagati laban in yɛrɛ la nin kalo fila laban in na kow ni ko dɔw nana sigi sen kan sabula hali bɛ ka diinɛtigi minnu fɔ fala ye olu yɛrɛ ye waleya dɔw kɛ o t'a to maa k'a fɔ k'i bɛ se ka la dɛmɛni ta ka ɲɛsin olu ma ka kɛ ni nin ko ninnu kɛ wagati ye nka diinɛ dama ka kan bɛɛ de ye a tɔbɔtɔli ye bɛɛ de ka baara ye min tɛ bɛn jamana ɲɛmaaw de bɛ se ka o baara kɛ min bɛ bɛn jamana ɲɛmaaw de bɛ se k'o fɔ an ɲɛna ko caman de bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ fala a bɛ k'i na ko fɛn dɔ bɛ na kɛ i tɛ ko mɛn i tɛ foyi mɛn tile fila o maa kelenw olu bɛ tila ka bɔ tuguni ka segin o ko ɲɔgɔnna wɛrɛ kan nka dɔw bɛ yen olu yɛrɛ bɛ tila ka hakili jagabɔ k'a kan ka ɲɛfɔli kɛ ka tila ka bilasiraliw kɛ a la olu tigi de bɛ lagosi don o don olu de bɛ lanɔgɔ don o don i b'a fɔ ko min n'a kɛra a lawulilen don a kama laɲini dɔ b'a kɔfɛ min bɛ se ka mɔgɔw yɛrɛ kunkari ɲɔgɔn na cogo min na ɲɛmaaw k'u hakili to ala fala ye ɲɔgɔn tɛ jɔn ko ala maa dɔ ye ne wele u bɛ jɛnɛ mara la u ko sitanɛ ani balawu a dɔ b'an kun kan nka an k'an kɔlɔsi parce que fɛn minnu bɛ jamana yɛrɛ halaki k'a sɔrɔ aw t'a dɔn mun y'aw sɔrɔ o ye nin n'a ɲɔgɔnnaw ye diinɛtigiw ka faamuya cogo la fala ye ko bɛ ko la a maaw b'a kɛ kun min kama olu dɔrɔn de b'a dɔn u bɛ k'a kɛ kun min kama u ka sabali jamana ye mago tɛ nin ko ninnu na nin waati in na ni i bɛ tariku dɔn n'i bɛ mali sɛbɛnw dɔn maa minnu ye sɛbɛnni k'a kan maa minnu ye fɛnw fɔ a caman de bɛ bi minnu bɛ ka laseli kɛ minnu bɛ ka hali maa wɛrɛw ta k'a lakali jɛkulu dɔ bɛ yen ko ogobara an b'u fo fala ye u bɛ bilasirali kɛ u bɛ gafew fɔ maaw ɲɛna an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba n'o ye yamusa kulubali ye pelenkana mɛri kɔrɔ ekɔli karamɔgɔ don bi a bɛ ka segu tariku fɔ an b'a fo sabula a b'a fɔ nka a bɛ bilasiraliw di a bɛ gafew fana ɲini k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna taa nin kalan nin ɲini ka nin kalan karisa ye nin sɛbɛn a b'a to i bɛ faamuyali kɛ ko la hali ni i ma da ale ta la i bɛ se ka taa a lajɛ nka kan'i sigi nin ye ne bɛ nin dɔn n ka daluya bɛ n bolo k'a sɔrɔ fɛn minnu don u ma kɛ hali u ta ala kelen na fala ye an k'a lajɛ koyi tiɲɛ ye bɔlɔlɔ ka kuma ye nka n y'a mɛn ko ngɔngɔn duuru i sen fila bɛ dugu la dɛ su in na an tun b'a fɛ ka nin kuma in fɔ mɔgɔw ka se ka faamuyali k'a ko la sabula a kuma cayara dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ min yɛrɛ ye a kabakoma yɔrɔ ye fala ye hali i bolo falen don maa dɔw la i bɛ olu ye ka waleya ninnu sinsin o de bɛ mɔgɔ gan i kamana na a bɛ maa gan i kamana na kosɛbɛ parce que anw yɛrɛ kuma dɔ la i b'i yɛrɛ ɲininka est-ce que i yɛrɛ i t'i maa kun k'i sigi k'a lajɛ a na bɔ an bɛɛ lajɛlen minɛnfɛrɛ la nka o fana man ɲi o fana cɛ man ɲi ni ko min kɛra n'o ti bɛn an ka o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna nin tɛ bɛn o ka fisa a ko la i m'a ye kamalennin a tɔgɔ ye di an ka ɲɔgɔlɔnbɔla in tilaba wulikajɔ kɛra
koma ninnu ye wulikajɔ kɛ ani baroni ba ninnu ye wulikajɔ kɛ min ye plainte don a y'a ka plainte retiré bi n'o ye jaabi ye an yɛrɛ b'a fo min ye Koman Jabate ani n yɛrɛ tɔgɔma Kasumu Sumano u ye wulikajɔ kɛ baroni ba u sera ka cɛ sɔrɔ cɛ ka plainte retiré nka ko tɔ bɛ kiiri tigilamaw bolo nka fala i b'a dɔn ko nin ko in kɔnɔna na min bɛ yen yan sini an bɛna n'an da don o la a bɛ mɔgɔw ɲɛna ko siraba kan ko n'i ye mɔgɔ neni ko foyi t'a la sini an b'an da don a sariya la ka ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye u ka faamuyali k'a la siraba kan n'i ye mɔgɔ neni n'an taara n'a dalilu ye procureur fɛ yen ale ka jugu hali cybercriminalité donc an ka an dusu ma suma ɲɔgɔn kɔrɔ an ka ɲɔgɔn faamu tilaba an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲuman bɔ nin na yaasa a ka segin ka na a ka ɲɔgɔlɔnbɔ baaraw olu kɛ min ye wolomasiri tabaw ye olu b'u ka baara la fala ye su ani tile Jean Élisée Daw y'a yira sa k'a fɔ wulikajɔ kɔni tɛna kɔ tigɛ tuguni Mali fan 14 wulikajɔ laban ninnu kɛra Mawukaw fɛ yen u ye kibaruya minnu di an ma wulikajɔ mun don a kɛra Bamakɔ ni Ɲɔwale ka olu kɔni ka t'olu ka juguya la dangarila Mawukaw fɛ yen cogo min ye Segu mara fana na min ye Jabalikaw fɛ yen wulikajɔ fana kɛra wolomasiri tabaw fɛ bi tile kɔnɔna na min ye wolomasiri tabaw ye fala ye Seware mara la u bɛ ka min kɛ dugu ma bi ka wulikajɔ min kɛ ka yɔrɔw magɛn o de jama cayalen don bi kosɛbɛ min ye maa caman o marabolo la olu y'an wele k'a yira k'a fɔ bi kɔni ni nin ko in sera ka to senna fɔlɔ olu de tun bɛ armée wele bi armée de bɛ ka na olu b'a fɔ ka sinsin nka jenekaw fɛ yen fala ye maaw b'a la ko tɛ ka se ka taa kungo la dɛ ko n'i y'i kun bɔ marafatigiw bɛ marafa ci i la wa min ye jene yɛrɛ kɔnɔna ye min bɛ ka maaw kabakoya fala ye moto ale kɔnnen don nka moto bɛ ka boli ye dɛ marabolo caman na jeni kɔnɔ bi moto bɛ ka boli wa min ye moto kɔnni ye a kuma yɛrɛ tɛ olu t'a dɔn yɛrɛ ko a kɔnnen don yɛrɛ nka komi armée fana n'a ka fɛɛrɛw don a n'a ka wulikajɔ kɛcogo don don nataw la an n'a lajɛ n'o tɛ bi sɛnɛkɛla caman bɛ yen u k'u tɛ se k'u kunbɔ ka t'u ka foro la fala ye k'a sababuya kɛ nin waliyakɛbaw ye diɲɛ ma jijeni o sira fana kan donibatalaw olu ko armée ye wulikajɔ min kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na fisar'u ma kosɛbɛ tiɲɛ don sira man ɲi nka n'u sera ka escorte kɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen o bɛ fo olu la kosɛbɛ sabula n'i ye jijeni sɔrɔ ka ban fala ye a tɔ ala barika la u yɛrɛ ka fɔ la o ka nɔgɔ ale o yɔrɔ gitɔrɔn ka ɲi kosɛbɛ et puis baara bɛ se ka teliya i bolo i bɛ se ka don Bamakɔ kɔnɔna na joona nka bi kɔni u y'a yira sa k'a fɔ n'u ka minɛnw jɔlen don yen fɛɛrɛ ni dabali min kun tigɛra dɔgɔkun tɛmɛnen na ni maa caman sera ka don n'o ɲɔgɔnnaw sera ka kɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen o ka di olu ye kosɛbɛ sabula olu yɛrɛ bolo min ye armée ye a bɛ baara min na bɛɛ lajɛlen ka baara don u fana ka fɛɛrɛw b'u bolo nka n'olu ye nin ko ninnu jateminɛ olu fana b'u ka bilasiralikanw fɔ hali n'o y'a sɔrɔ nin waati in na sa ko sira yɛrɛ kɔni caman tiɲɛnen don sirako gɛlɛya bɛ a ko la kosɛbɛ o kɛlen ka kɛ degun ye Mayinakaw fɛ yen fala ye a taara ye k'a fɔ min ye kɔlɔn dɔ kɔnɔna na nkalon tile 15 denyɛrɛnin dɔ o taara ye o kɔnɔ han kɔlɔn dayɛlɛlen kɔlɔn belebele kin min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Lafiyabugu u taara funankɛnin sɔrɔ yen min ye den ye sa a na kɛ maa caman n'u ye kasa de ta fala ye k'a ye k'a fɔ nin kɔni nin tigi taara ka den fililen to yen den yɛrɛ kɔni ko sɛgɛsɛgɛli de bɛ sen na sa ani ni kun tɛ tugun nin ye kojugukɛla de ye o a tigi taara k'a fililen to yen o ma tɛmɛ ka bɔ yen Kajolokaw fɛ chrétien denmisɛnninw olu bɛ fɛɛrɛ mun sigi san o san ka se k'u ka baaraw sigi sen kan Kajolo kɔnɔna na chrétien denmisɛnnin 60 ka bɔ Mali Burkina Côte d'Ivoire olu bɛɛ lajɛlen nalen don sa ka na min ye u ka église kɔnɔna na bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kamɛ bɛ se ka sigi cogo min na Kajolo n'a marabolo bɛɛ lajɛlen na yaasa ka se ka diinɛ sinsin n'o ye chrétien diinɛ ye adamadenyaw bɛ se ka kɛ cogo min na maanifin bɛ se ka bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na u y'a yira sa ko baara in sigi kun ye a ko bɛ kun cɛ fala ye kari don ni ala sɔnna ma Kajolokaw olu fɛ yen o waati kelen na min ye Seko Jacques ye fala ye ale ni météo ɲɛma u ko maa caman bɛ ka weleli kɛ ko san senna ka suma ko nka k'u fana ka sumansiw ɲini sumansi minnu bɛ yen bi n'olu danni bɛ se k'a to ko in bɛ nɔgɔya u bolo fala ye ji min ye Mali a worodugu yan fan fɛ ji bɛ ka jigin nka k'a daminɛ jamana cɛmancɛ la ka taa kɔrɔnfɛ yan fan fɛ
olu tɛ ka samiyaji sɔrɔ kosɛbɛ ale ni Kayi mara fan caman bɛ yen olu fana bɛ degun kɔnɔna na jiko ta nasira la nka min ye météo maaw ye o y'a jira sa ko ji k'a bɛ se ka to senna fo octobre kalo donc sɛnɛkɛlaw kana jɔrɔ u k'u hakili latigɛ nka hakili kɔni bɛ ji min na ɲinan an tɛna o ji sɔrɔ k'a sababuya kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ye fan caman tɛna ji sɔrɔ i n'a fɔ san tɛmɛnen na an y'a ye cogo min na ko sabula waati yɛlɛma kɔlɔlɔ don nka u y'a jira k'a fɔ fiɲɛkolo fandanbanda Falaye o cili bɛna na kɛ o la sa maaw k'u hakili to u yɛrɛ la koyi kaba pɛrɛn n'o ye sanpɛrɛn ye ale de barika bɛna na bonya kosɛbɛ a bɛ tiɲɛni kɛ o la ɲina maaw fɛ u k'u ka telefɔniw fa ni san finna ka wuli ko nin yɔrɔnin dɔrɔn n bɛ taa ka na sisan san finnen kɔrɔ maaw k'o dabila min ye mɔbiliw ye olu ka jɔ yirikɔrɔ jɔ olu ka dabila yaasa baara in bɛ se ka nɔgɔya cogo min na AES polisilakaw bɛ ɲɔgɔn yira Wagadugukaw fɛ yen ɲɔgɔn ye min n'u kan ka fɛɛrɛ sigi sen kan sa jamana kɔnɔ lakana kɛbaaw olu ka basigi n'u ka lafiya bɛ se ka na cogo min na k'u kuntilennaw bɛɛ lajɛlen kɛ kelen Mali Burkina Niger nin waleya in bɛ ka kɛ sa Wolomasiri Taba olu ka dagatigiw ka lajɛ kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa a yirala k'a fɔ ko nin baara bɛna na wolo min na sa o kɔni sirabanganaw ye sa jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ o baara bɛ se ka sigi sen kan cogo min AES kelen hukumu kɔnɔna na sa AES ale télévision soba Falaye ale ni Irisu ka RT u y'u bolo di ɲɔgɔn ma n'i y'a ta ka jateminɛ bi sa AES télé yɛrɛ tɔgɔ ye ko Tafuk in ale ye burudamɛkan ye o na kɛ yelen don min ye danbe fana ye danbe Liptako Guruma n'o o ye a radio so tɔgɔ ye ninnu bɛɛ lajɛlen ye AES ka bolo baarakɛlaw ye bi bɔlɔlɔsiraw ale ni ko nasira fɛ an bɔra k'a fɔ an ka kibaruya kɔnɔna min ye Koman Jabate ale ni Kasumu Sumano n'u b'a wele ko Barunin Ba olu ye wuli ka jɔ kɛ sa yaasa min ye maa min kun ye ɲangini sɛbɛn ta ka taa ɲɛsin sigida 5nan kiiri tigilamaw fɛ yen ale ka ci ka sɛbɛn bɔ yaasa kilaba bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min na o baara o kɛra bi tile kɔnɔna na n'Ala sɔnna ma sini an na Koman Jabate ale ka kumakan d'aw ma jɛkulu minnu bɛ yan n'olu ta ni maaw ye hijira Falaye k'u ye san 2027 hijita baaraw daminɛ ka ban kɛnyɛrɛye tigilamaw u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sa ka welelemada kɛ ko maa o maa ne b'a fɛ ka taa hijira Falaye k'a baara daminɛna han san 2027 hijita a tɔgɔ sɛbɛn a wari mara a cɛsiri n'a wuli ka jɔ a bɛɛ lajɛlen daminɛna ka ban sabula a bɛɛ lajɛlen bɛ kurumu kari ka bɛn décembre kalo nata in ma yan'o cɛ bɛɛ lajɛlen k'i jija sa ka se k'i tɔgɔ sɛbɛn ko min ye hiji ye ale tɛ bila tuguni k'a fɔ ko n'a waati surunyara k'i na wuli k'a kɛ kɔkan kibaru an b'a daminɛ an yɛrɛ fɛ a ye Falaye Trump k'a bɛna Mali consulat datugu consulat in ani ambassade caman Trump y'a jira sa ko a bɛna o datuguli baaraw boloda don nataw kɔnɔna Falaye an kɔni ka jamana ta ye consulat ye fɔlɔ u ka ambassade belebele fana kɔni b'an fɛ alhamdulilayi ACI la i b'a dɔn n'i y'a mɛn ko consulat o ye sɛbɛnko ɲɛnabɔ yɔrɔ ye Mali lasigiden min bɛ États-Unis kaw fɛ yen ale bɛ wuli ka jɔ la bi ka taa min ye kalanso la sabula degunba bɛna kɛ mun ye an ka kalanden minnu bɛ yan n'an ka maa minnu bɛ yen n'olu ye taa ni ka seginw kɛ olu ka visa ko o de bɛna gɛlɛya kosɛbɛ k'u b'a fɛ ka taa u ka consulat dayɛlɛ Dakar Falaye k'Amerikaw b'a fɛ k'o kɛ dɛ bi wɔlɔfɔw fɛ yen bɛɛ lajɛlen bɔra i ko Balangɔɲɛ i ko Dawuliji min ye Macky Sall k'ale kunbɛn Macky Sall min nin y'a jama ye a kɛra M5 yɛrɛ fɛ yen sa dɛ Falaye Macky Sall kabini kalata banna ale tun ye 5 don fiɲɛ na ka taa n'a yɛrɛ ye nka Zeyi a seginna ka na min na nin ye o ye labɛn ye labɛn min bɛ tali kɛ sa a ka yɛrɛ kofɔ hukumu kɔnɔna na diɲɛseleke naani tɔnba secrétaire général jɔyɔrɔ o kan ka labila nin san laban in na o la sa Antonio Guterres ale nɔrɔbilali maa minnu b'o nɔfɛ Macky Sall bɛ o la min ye farafinna jamanaw ye fo a ka wuli ka jɔ kɛ yen minnu jɔyɔrɔ ka bon conseil de sécurité la ka t'olu fɛ yen ka taa min ye bonya da u kan a ti ɲɛ fiyewu f'a k'a daminɛ a yɛrɛ faso la hakilila k'a fɔ Sonko ani Jomayi u ka fɔnkɔ ɲɔgɔnkɔ fanba dɔ ye nin kuma in fana ye Falaye o de y'a to sa min ye Macky nali kun sumayara kosɛbɛ nka kabini Sonko kɔni bɔra gouvernement kunna ko u bɛ ka taa min ye Jomayi ale sago la o la sa Macky Sall ale cunna bi Dakar Falaye nin jama de bɔra sa k'a kunbɛn fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ Nigériyakaw olu y'a jira sa k'a fɔ k'olu ye nkamu gosi Falaye min ye k'a daminɛ jamana 14 ka taa se 16 ma ko olu kɔni degun bɛ olu kan bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanko gɛlɛya ye a sababu ye Nigériya y'a jira sa k'a fɔ ko olu kɔni ta fana bɛ ka juguya kosɛbɛ sabula sanjikisɛ a m'a daminɛ a ti jɔ fiyewu
o de bɛ ka tiɲɛni caman kɛ Nizeriyakaw fana fɛ yen o dun y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali caman kun fɔra k'o sigi sen kan nka min ye san in ye k'a tɛ ka se ka kunbɛn cogoya si la Sudani Sudikaw fana fɛ yen sanji ye tiɲɛni kɛ yen fana olu fana ka faaba kan sa san kɔni a ko a tɛ jɔ yɛrɛ de fiyewu dugudenw dun bɛ kɛlɛ la kɛlɛ ni sanji faralen ɲɔgɔn kan fala ye maaw bololaminɛw se tɛ minnu ye ani yɔrɔ caman na a yira sa k'a fɔ ko ji kɔni ye tiɲɛni kɛ baɲumankɛtɔn minnu bɛ yen n'olu taalen don sa kɛlɛban na olu bɛɛ lajɛlen yɛlɛmana sa ka kɛ jisolilaw ye yaasa dingɛw bɛ se ka bɔ cogo min na ni maa minnu y'u sigiyɔrɔw bila olu sigiyɔrɔw ka se ka olu lakɔlɔsi yaasa sanji a kana taa ni maaw ye u siranna kɛlɛ min ye kɛlɛ wɛrɛ wolola min ka bon ni o ye Ugandakaw fɛ yen Ugandakaw bɛ k'u labɛn fala ye olu ka dɔgɔtɔrɔso k'u sirannen don koyi sabula min ye Ebola bana a ser'u fɛ yen maa fɔlɔ min n'o yera k'u y'o ta caw ko dugudenw ko ko nin kɔni a ye taa nin furakɛ fa wɛrɛ fɛ dɛ a kana nin tɛ se ka taa dɔgɔtɔrɔ bana in ma ye ne fala ye o la ɲɛmaaw ko k'u kana kɛ ten u k'a ko kɛ ni hakili ye sabula dɔgɔtɔrɔlakaw fana ka baara don maa kofɔlen ale kelen min yera a kɛlen don ka jɔrɔna kɛ Uganda kɔnɔna na bi kosɛbɛ Keniyakaw fɛ yen min ye Keniyakaw ye sa olu y'a yira sa k'a fɔ ko min ye kiiri ko nasira fɛ laɲini min kun kɛra sa yaasa ka se ka u ka cɛ min bɛ yen n'o o ye arasa minnu bɛ Keniyakaw fɛ yen olu ka nisɔngoyaba de yira sa k'a yira k'a fɔ ko minnu kun ye laɲini kɛ yaasa liberté provisoire bɛ se ka di u ka diinɛ ɲɛmaa dɔw ma maa minnu bɛ yen n'olu kɔni n'a yira k'a fɔ sa ko olu kɔni olu balo ye cannabis ye fala ye kiiri tigilamɔgɔw ma u lamɛn olu ye ɲangini ta ka ɲɛsin u ma ko sabula k'a fɔ cannabis ale kɔnnen don arasaw tɛ se ka o ta k'o kɛ sariya ye sariya min n'o bɛ Kenya sariyaw sɔsɔ k'a fɔ ko fo olu ka to yen olu ka cannabis min o tɛ sariya ye san 10 kaso maa minnu minɛna sa ani amandi u ye o da olu kun Ukraine ale ni irisigako fala ye min ye Ukrainekaw ye sa k'u caman baden de bɔra k'u ka nisɔngoya yira ka ɲɛsin u ka jamanakuntigi ma koyi jamanakuntigi ko a ye kɛlɛbolo ɲɛmaa n'o y'u ka minisiri ye k'a y'o gɛn ka bɔ a jɔyɔrɔ la sa ko min ye bɔlɔn kɔni falen don bi Ukraine kosɛbɛ ka sababuya kɛ nin waleya in ye a ma bɛn o ma Pakistan ale ye weleli kɛ kununko alamisa Iran ale ni États-Unis ma k'u ka kɛlɛ jɔ pewu sabula ale de ye bɛn ni cɛfɔ ni kanbɛn sigibaa ye yaasa bɛnkan bɛ se ka sɔrɔ cogo min na jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ a ko k'u y'u bolo dɔ bila sɛbɛn na juin kalo tɛmɛnen u ka n'o sɔsɔ koyi sabula u n'olu de jɛra k'o baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛnkan in ye min fɔ n'u u ma bɛn u bɛ segin ka na olu fɛ yen wa a b'a ɲini u fɛ marifakan olu ka da yaasa min ye kuma ɲɔgɔnya bɛ se ka don u ni ɲɔgɔn cɛ tuguni u kana taa furugufurugu wɛrɛ wuli tuguni République démocratique du Congo min ye maa sata ye Ebola bana fɛ fala ye 754 o maa de sara min ye Kongokaw ye u yɛrɛ kamana guwalen don bana in na han sabula k'u kun hakili tɛ yɔrɔ min na a bɛ ka don olu bɛɛ lajɛlen na bi wa min yɛrɛ ye sirannaba ye ko la o ye denmisɛnninlakaw ye k'a bɛ k'olu sɔrɔ dɔgɔtɔrɔlakaw y'a yira sa k'a fɔ k'u ye fɛɛrɛ boloda ko olu si tɛ ka se ka labɔli kɛ nin bɛ dan sigi a ka bi kunnafoni telimanw na mun dira ma Falaye Keyita Kassim Tarawele n'Ala sɔnna ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan conseil des ministres ale fana kɛra an na o baabu bɛɛ lajɛlen d'aw ma sini ni Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 12 waati Ala ka dugu ɲuman jɛ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama